Mali kunnafoni jabaranin filɛbagaw an bɛ foli ni tanuni d'aw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn ɲɛ b'an na ni wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw fo dante foli mun na ni ye jɛmukan ni ɲɛfɔli kɛnɛ don ni o sigilen ka ɲɛfɔli k'aw ye jamana kɔnɔ sabula dɔgɔkun o dɔgɔkun la ɲɔgɔn ye bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ni o bɛ kɛ minisiriw fɛ ani jamana kuntigi yaasa jamana kunkanko a sini a bɛ jalatigɛ cogo di ka se ka o ɲɛfɔ jamanadenw bɛ se ka faamuyali ko o sɔrɔ la cogo min na lasa Mali kunnafoni ɲɛmaayaso y'a sigi sen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na dɔgɔkun o dɔgɔkun ka ni laadala ɲɔgɔn ye ka ɲɛfɔ aw ye todunkan na faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ kow la cogo min na o de hokumu kɔnɔna la sa bi araba o araba dɔgɔɲɛ in ale bɛ kɛ nka nin dɔgɔkun in ta gɛlɛyaw kɔni donna baaraw la sa a kɔni a sera ka kɛ kunu ni o ye vendredi ye kunu juma sa avril kalo tile 14 san 2023 laadala ɲɔgɔn ye kɔni kɛra o hokumu kɔnɔna la sa i b'a ye k'a fɔ jamana kuntigi ni o ye Asimi Goyita ye ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se fanga ɲɛmaa ma Choguel Kokala Mayiga ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔni kɔnɔna la sa ko baaraw bolodalen sa baaraba belebele fila olu kɔni taara ku yanga sabula projet de texte a fɔ sɛbɛn mun ma ko gafe minnu ni u bɛ kuma kow kan ko minnu ni olu bɛ nale baaraba minnu n'olu bɛna kɛ sa o gafe kɔni olu caman olu kɛra fo ka taa se laseli ma fana laseli mun ni a bɛ da minisiri tɔw kulo kan minisiri dɔw fɛ sa ou bien ministère so dɔw fɛ walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ kow la cogo min na o de hokumu kɔnɔna la an bɛ don minisiri so kɔnɔ minisiri so mun ni o ye kiri minisiri so ye ministère de la justice et des droits de l'homme garde des sceaux an bɛ don o minisiri so kɔnɔ Mamadu Kasoge o ye ale ka minisiri so ye yen kɔni sa tɛgɛnɔ bilala gafe belebele kɔni o taara gafe mun ni a bɛ fɔ a ma ko projet de texte ni o bɛ tali kɛ pôle judiciaire spécialisé la en matière de lutte contre le terrorisme et la criminalité transnationale o ye kiri so ye sa mun ni a bɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ maa minnu ni olu ye jatigɛwale kɛbagaw ye sa ka se ka olu ɲangi olu bɛ kiri so mun na sa ka se ka o kɛrɛnkɛrɛn olu na se ka kiri cogo min na yaasa kiri a na kɛ a kɛcogo cɛɲi na o de hokumu kɔnɔna la sa ni pôle judiciaire ni a bɛ jatigɛwale kɛbagaw ko olu k'u ɲangi a bɛna kɛ kiriso la sa ni o ye kiriso mun ye ni a bɛ sigida 6nan na a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko tribunal de grande instance de la commune 6 a bɛ kɛ yen nɔ an ka faaba kɔnɔna la yan Bamakɔ pôle judiciaire in kɔni bɛna sigi o kiriso in kɔnɔna la ka se ka baaraw k'u ɲa kosɛbɛ sabula ni ko nin gɛlɛya ninnu ni o ye jatigɛwale kɛli gɛlɛyaw ye a bɛ maaw sɔrɔ ka caya an ka jamana kɔnɔ yan nɔ fɛn o fɛn ni o bɛ tali kɛ jo sariya sɔsɔliw la sa ka taa se bingali walew ma bingali wale mun ni o ye bingali cɛjuguw ye cɛnimusoya ta fan fɛ fo ka taa se gɛlɛya wɛrɛw ma sa maaw bɛ minnu ta k'u maɲɔgɔnw sɛgɛrɛ u danbew ni ko wɛrɛw la nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a bɛ fɔ fɛn min ma ko crime de guerre fo ka taa se génocide ma ni o ye faali jugu ye silasaw nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛya mun ni maa mun kɛra nin kɛbaga ye sa aw na taa nin kiriso in na ni o ye pôle judiciaire spécialisé ni nin gɛlɛya kɛbaga ninnu sa olu na kiri o yɔrɔ ninnu na o de la sa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o hokumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ nin baara ninnu si tɛ taga ni wulikajɔw tɛ fɛn fɛn bɛ tali kɛ kiritigɛlaw yɛrɛ ka formation fo ka taa se nin kiriso in yɛrɛ a bɛ labaara ni texte jumɛn a bɛ labaara ni gafe minnu ye olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan yaasa baaraw bɛ se ka ɲa cogo min na kow kana kɛ ka tila ka majɛ k'o sɔrɔ a la n'i ye jateminɛ kɛ sa i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko pôle judiciaire spécialisé olu kɔni jamana kɔnɔna la yan nɔ an ka kirisow la a caman bɛ yen nɔ minnu ni u bɔlen don ɲɔgɔn na o dɔ bɛ tali kɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité la o b'a danna an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se pôle national économique et financier ma ni o ye maa minnu ni u sɔrɔla jamana nafolo yuruguyuruguw la olu na taa kiri yɔrɔ minnu na nin bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ
fɛɛrɛ ni dabali ye sa walasa kow bɛ se ka ɲa cogo min na ka kow bila u minɛn kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna la sa ni pôle judiciaire spécialisé en matière de lutte contre le terrorisme et la criminalité o hukumu kɔnɔna la sa ni kiiriso in fana ni na sigi sen kan k'ale ni kiiriso tɔw u bɔ ɲɔgɔn na walasa baaraw kɔni bɛ se ka ɲa cogo min na a kɔni jabala o bɛ kɛ tribunal de grande instance commune 6 la Bamako yan nɔ an bɛ dugawu de kɛ sa ala ka baara ka a ɲa o kɔfɛ sa an bɛ taa minisiriso la minisiriso mun ni o ye ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale minisiri mun ni ale ka ca ɲɛsin don an ka jamana koɲɛw ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔli kow ma bolonɔ kɔni bilala sɛbɛn na bolonɔ bila sɛbɛn in kɔni o kɛra ɔrɔmukaw fɛ yen nɔ ni o ye Itali ye kabini san 2023 février kalo tile 16 sɔn kɔni kɛra a ma a bɛ fɔ fɛn min ma ko ratification sɔn kɔni kɛra a ma sa sabula tigɛnɔ bilala an ka jamana gouvernement ni a bɛ fɔ banki ni o ye waribon ye belebele mun ni a tɔgɔ ye ko Fonds international de développement agricole ni u bɛ sɛnɛko kunkankow de dɛmɛ ka caya tigɛnɔ kɔni bilala ni sɛbɛn gafe in na sa an ka jamana gouvernement ni tɔn belebele in cɛ o de hukumu kɔnɔna la sa tigɛnɔ bilala sɛbɛn mun na o ye de sa ka dɛmɛ ni o ye wari ye musaka k'o ta k'o di an ka jamana ma a na se ka a boloma dɛmɛ cogo min na sɛnɛ ko waleyaw la o musaka o bɛ t'i jɔ fo CFA wari miliyari 20 ani kɔ la walasa ka se ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ani a kɔnɔmɔgɔw ma sa maa minnu ni olu ka ca ɲɛsinnen don sɛnɛ ni baganmaraw ma ani ko wɛrɛw u ka se ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ surtout sifinnakaw o na waleya dugu minnu na sa o de ye Kayi région Kulikoro région Sikaso région fo ka taa se Segu Mopti Gao Tombouctou fo ka taa se Kidal ma walasa ni sifin minnu bɛ nin dugu kofɔlen ninnu na u na se ka wuli ka jɔ ko o sabati cogo min na sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa dugudenw lafiya na se ka sɔrɔ cogo min na walasa baaraw bɛ se ka ɲa u ka sɔrɔw ni o ye revenu ye ni o ye économie ye o na se ka yiriwa cogo min na falenfalenw na se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ sa mun ni nin musaka in bɛna don o la walasa ka se ka baaraw k'u tɔ ɲa halisa sɔrɔ a ka se ka yiriwa sabula sɛnɛ an ka jamana jɔsenba dɔ don sɔrɔ ta fanfɛla la ni o sera ka yiriwa kow bɛ ɲa kosɛbɛ o kɔfɛ sa an bɛ taa minisiriso la mun ye ministère du développement rural ye yen kɔni sa projet de décret tara mun bɛ tali kɛ bagaji naliko la an ka jamana kɔnɔ yan nɔ bagaji mun ni nanzaraw b'a wele ko pesticide o pesticide in sa mun bɛ tali kɛ campagne agricole 2023-2024 la ɲinan san ani san wɛrɛ o sɛnɛkow olu bɛ se ka ɲa cogo min na nin kɔni bagaji ninnu ni o ye fɛn ɲɛnama fagalan ye foro kɔnɔ olu bɛ se ka na cogo min na ka caya an ka jamana kɔnɔ nɔ o kɔni projet de décret tara tugu walasa o kow bɛ se ka ɲa cogo min na sabula salon n'i ye salon sɛnɛw ta k'a lajɛ san 2022 ni san 2023 o campagne agricole la i b'a ye k'a fɔ fɛn ɲɛnamaw ye sɛnɛkɛlaw sɛgɛn kosɛbɛ fɛn ɲɛnama minnu ni u bɛ taa u da aw ka foro la ka foro ka bɛɛ tiɲɛ sɛnɛfɛn mun bɛ sɔrɔ a la o tɛ caya o de hukumu kɔnɔna la sa conseil des ministres kɔni u ye décret ta walasa ni bagaji kofɔlen n'o ye pesticide ye u bɛ se ka na joona cogo min na yanni sɛnɛ kow bɛ daminɛ o de la sa yɔrɔ minnu bɛ tali kɛ CMDT ka zone na fo ka taa se OHVN ma olu ka yɔrɔw la sa yaasa fɛn ninnu bɛ se ka se bagaji ninnu bɛ se ka se nin sɛnɛkɛyɔrɔba kofɔlen ninnu na cogo min na walasa ɲinan sɛnɛ a tɛ kɛ gɛlɛya ye i b'a fɔ salon ta fɛn ɲɛnamaw kana kɛ a sababu ye o de la sa i b'a ye k'a fɔ jateminɛ kɔni caman kɛra jateminɛlikɛlaw fɛ ni o ye maa minnu bɛ jateminɛbaw kɛ k'a ye k'a fɔ ko kɔn ka kɛ a ma yanni baaraw ka daminɛ sabula sɛnɛ a wagati sera kalo kura dɔrɔn an bɛ don sɛnɛ kow kɔnɔna la ni projet de décret kɔni a takun kɔni tɛ dɔwɛrɛ walasa gɛlɛya misɛnnin minnu ni a kɛra salon o ɲɔgɔnna kana na kɛ ɲinan sɛnɛw la ala k'a ɲa ka d'an ma
o kɔfɛ sa an b'a kuncɛ ni laseli ye sa laseli mun ni o kɛra ministère de la santé et du développement social fɛ Jaminatu Sangare ale ka minisiriso a kɔni y'a yira k'a fɔ ko coronavirus n'a nasiraw la sa ni o ye banajugu in ye ni a bɛ fɔ a ma coronavirus ko a kɔni jateminɛw la sa dɔgɔkun tɛmɛlen na ka na se nin dɔgɔkun in ma caman kɔni o bɔra a kow la kosɛbɛ jamanakuntigi ale y'a yira k'a fɔ ko halisa maaw ka to lakana fɛɛrɛw olu hukumu kɔnɔna la walasa bana kofɔlen a na se ka duwa cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la yan yani an ka bɔ an ka conseil des ministres kɔnɔna la sa laseliw kɔni olu banna nka nin bɛ tali kɛ laseli lasa mun bɔra Mali kunnafoni ɲɛmaayaso yɔrɔ la sa k'a da an ka abonné bɛɛ lajɛlen tulo kan sabula bɔlɔlɔsiraw kan an bɛ yen nɔ fo ka taa se plateforme camanw ma sa aw de ka dɛmɛ ni dɛmɛ hukumu kɔnɔna la maa caman kɔni maa kɛmɛ caman maa ba caman olu b'an lajɛ don o don don n'a nataw la a ka d'an ye dɔ ka fara olu kan nka maa minnu fana bɛ sa k'a fɔ ko e de bɛ fɛ e ye magobatigi i bɛ fɛ i ka jagofɛnw i ka fɛn wɛrɛw ka lakodɔn i kɔni i bɛ se k'i senfa ka se Mali kunnafoni na jabayaso la Bamakɔ kura ni mun ma bɔ a la o na da maaw tulo kan o kɔfɛ sa i ma se ka wuli ka na i ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la sa mun ni o ye 76 65 63 82 walima 66 65 63 82 faamuyaliko ɲuman ko o da nin laseli in kan a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Ala ka sunkalo a tɛmɛko ɲuman d'an ma.